Lieutenant Ablaye Dunyo, né kati chef de centre protection civile tawala ngal jabi me floka en flebagaw fu awrega structure flebagaw ambu fu on la membagaw me kati nyamagaw fu kati marabagaw fu kati jeunesse fu kati muso fu kati mokobaw fu administration politique bi bela jelen fu mais en compagnon d'armes be fu les forces de sécurité no bora yeme nganyamago fu le directeur régional de Koulikoro ou lumne dana dangan kanke ya nyamago ana nga direction mo mi bela yelen fu mais ni reka baraga nyoko fu katiyanno donc o temane ko fe ya question ego ko nyani dans parabe protection civile ni sapeur pompier tchewa bon ni sapeur pompier ta kala je sapeur pompier c'est Nia Jatimine, sapeur-pompier peut évoluer protection civile comme c'est purement professionnel en fait. C'est purement professionnel. Aller peut évoluer protection civile comme protection civile c'est qu'à bolfara chamasoro. Il y a famille bolfara chamasoro. Mais le pompier, le sapeur-pompier est professionnel. Le professionnalisme est à para chamanka. Bon, protection civile donc c'est une structure aussi, une grande entité où abe jakuluba do fene kono donc o jakuluba de to e ko OIPC Organisation Internationale de la Protection Civile donc jamana chaman ba kono akachan jamana kemeni koy o jamana chaman ba de be organisation en konnana donc abebe jeka baraw ke ngon fe bay sango sans 1er mars de anga feti donc au 1er mars la bay OIPC abe thème do bo o thème ni oni anga jamana taburu anga feraw ani anga haklinaw ube tem nu jatimne anga baraka no bi anga jamana kono nana donc pour que ka mo sensibiliser donc protection civile be de ba kono mais c'est spécifié à travers les sapeurs pompiers protection civile anga bara mouyi la mission c'est la sécurité des personnes et des biens en plus de l'environnement c'est-à-dire que adama de ka koloshi ani nube degun wono ka ubo degun wono ou yerew ani u bulufen donc o ye mission blibliba wi bon min be anga mission fene la o ye environnement ye anga sigida la kanali fene be anga mission kononana ibaye kuma chama feu d'état d'ordre numbeke les pompiers sont appelés pour les feux d'état d'ordre et puis ni nyama ni nogo jatimne c'est une nuisance avec aramadin yere de ka santé kofo donc plus il y a environnement à gelinte plus abenani diguni yereka donc diguni abse kanani ka de malaise wi abse kanani crise warawi donc ambe sensibilisation ke ni fenuna iya ka fokuni samya damnena maro la nga nyamako ba nyina fe anga sensibilisation do ke kan yereka ali kanivo labo donc an o do ke kateme o ba yira ka foko l'environnement là ça fait partie de nos missions et aussi anga nyini ka mo sensibiliser mo ka o bara nunu jatimine pour que samia kon manasi inondation me ka éviter tout monde donc nous a ko kacha ani études de terrain bi no lu chamambe a bara ko nana les études de terrain les études de prospection protection civile be ni mbete par rapport à accident yere folo on dit ce n'est pas fait exprès il y a accident abina fo amadabo kama mais ma d'abord kama kake mais ni accident ta kala je mun bina ni accident ya nga jamana ko mun bina ni accident bilibili ba famba mi facteur damado ta oyi adama din yere gal lahlay adama din gal lahlaya l'être humain l'homme est au centre de tout accident donc ni adama din ta kala je aka négligence ba ke aka méconnaissance ba ke peut-être que a été sira sariya do souvent aussi arebe a don mais
a bɛ tugubagantiya kɛ o bɛ se ka na ni degun dɔ ye bon n'i y'o bɔ yen sira yɛrɛ fana kɛcogo bɛ se ka accident fana provoquer ni sira ɲɛna accident bɛ kɛ ni sira ma ɲɛ tuma dɔ la fana accident fana bɛ kɛ donc nin ye accident yɛrɛ tacogo ye sira ni sira ka ɲi mɔgɔ kan k'i hakili to i yɛrɛ la a bɛ fɔ ko l'homme prudent voit le mal de loin n'i hakili to i yɛrɛ la ka sira sariyaw bato a ka ca ala fɛ hali ni ko y'i sɔrɔ ayiwa a tɛ gɛlɛya mais ni i m'o bato ko parce que sira ka ɲi n k'an da kan ten a bɛ se ka na ni gɛlɛya belebeleba ye n'o bɔra yen sira fana man ɲi ni sira man ɲi ayiwa tuma dɔw la fana an bɛ mobili minnu boli an b'an ka engin minnu boli tuma dɔw la fana o fana état tɛ ten i y'a faamuya donc o bɛɛ bɛ jouer accident kan sira ka état man ɲi a bɛ jouer mobili fana ka bolicogo kan donc ni mobili fana état man ɲi a bɛ jouer ayiwa nin bɛɛ bɛ se ka kɛ facteur ye minnu bɛ accident provoquer bon fana n'i y'o bɔ a la belebeleba bɛ yen n y'a fɔ n ko adamaden yɛrɛ ka a belebeleba ye adamaden yɛrɛ de l'incivisme qui grandit et qui grandit tous les jours que Dieu fait donc o de ye problème ba yɛrɛ le code de la route est fait pour nous protéger a dilannen don ka an adamadenw minnu b'a a sira in yɛrɛ boli ka anw de kisi ka anw de tanga donc ni an t'a bato a kɔlɔlɔ an b'o de ye o ni an b'o kɔlɔlɔ de ye donc i b'a ye denmisɛnnin minnu yɛrɛ si ma se moto boli ye u bɛ moto boli kasiki ko kuma t'a la rétroviseur ko kuma t'a la mɔgɔ si ka sira t'a la mais o tɛ mɔgɔ civil kunda b'o la tenitigi kunda b'o la donc n'i y'a jate minɛ bɛɛ de kan ka jɛ ka nin jate minɛ ɲɔgɔn fɛ parce que sira dilannen don ko an ka boli a kan a dun a ka ɲi parce que a bɛ jamana nafasɔrɔ sira dɔ fana de don donc ni an minnu bɛ boli a kan n'an ma sira in minɛ ka ɲɛ sira fana tɛ se ka sira fana bɛ na kɔlɔlɔ lase an ma a minɛcogo baliya ɲuman accident ni accident kati accident yɛrɛ ta k'a lajɛ n bɛ kati ta dɔrɔn an bɛ san 2022 de la san 2022 n'i ye kati ta k'a lajɛ ka taa le 1er janvier ka na bila juin na les 6 premiers mois accident mun kɛra kati kɔnɔ 504 cas d'accident de la voie publique 504 cas donc n'i y'o jate minɛ bamanankan na chiffre bɛ wele cogo di 504 donc n'i y'o jate minɛ u ka ca kalo 6 n'i y'a jate minɛ mɔgɔ joli de bɛ accident in kɔnɔna na mɔgɔ joli minnu banana parce que dɔw bɛ yen nɔ u bɛ bana u farisogo la u bɛ bolow bɛ kari senw bɛ kari a bɛ kɛ gɛlɛya y'u ma o fana bɛ yen mais dɔw bɛ yen nɔ fɛn tɛ k'u la mais i b'a ye k'a fɔ ko u tɔɔrɔlen don dusukun na u tɔɔrɔlen don hakili la donc n'i y'o jamakulu fara ɲɔgɔn kan le total de ces victimes là ça fait 711 victimes mɔgɔ 711 ni mɔgɔ 11 donc n'i y'o jate minɛ mɔgɔ min blessera farisogo la kosɛbɛ kosɛbɛ degun kɔnɔna na o bɛ taa fɔ mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 59 donc a ka ca donc n'i y'a jate minɛ fɛnɛ mɔgɔ joli ni tora a la parce que n'i ko accident ayiwa ni ala y'an kunnaja o ye bana ye bon ni to fana b'a la malheureusement o de fana bɛ yen mɔgɔ 20 bɛɛ de tora a la nin kalo damadɔ in kɔnɔna na donc i b'a ye k'a fɔ ko c'est trop o ye kati dɔrɔn ye donc n'i y'a jate minɛ n'i ye mototigiw ta i b'a sɔrɔ mototigiw ye mɔgɔ 548 a fanba ye mototigiw de mobili 204 donc n'i ye ninnu jate minɛ ninnu ye statistique ye min ni an kan ka an hakili jagabɔ nin kan ka jateminɛ ka jɔyɔrɔ ka bon accident na kosɛbɛ n'i ye accident caman ta k'a lajɛ les 100% d'accident les 90% adamaden de don adamaden b'a la mɔgɔ bolifɛn b'a la ni o min fɔ n ko adamaden yɛrɛ de bɛ au centre adamaden yɛrɛ bɛ au centre je dis que l'homme prudent voit le mal de loin n'i hakili sigilen n'i sera sariyaw bonya a ka ca ala fɛ caman bɛ bɔ a la sira man ɲi o sira ka ɲi o kɔlɔlɔ don donc i kan ka nin jate minɛ k'a lajɛ dɔɔni ne ka taa dɔɔni o ka fisa ne ka n girin alors que a bɛ se ka degun lase ma n'a dun ye degun lase ma économiquement a bɛ na an ka famille sɛgɛn bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan sen kari b'a la bolo kari b'a la ayiwa sen yɛrɛ bɛ se ka tigɛ ayiwa mɔgɔw bɛna fara ɲɔgɔn kan de dépenses bɛna kɛ a barika bɛ bonya donc tuma dɔw la yɛrɛ i bɛ taa kɔfɛ donc i m'a ye k'a fɔ ko souvent a ka gɛlɛn donc ni adamaden yɛrɛ de b'a fanba kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ sira b'a la bolifɛn fɛnɛ kɛcogoya b'a la i ka ɲininkali y'o min kɛ ko samiya mana se bon kuma caman an bɛ an ka ɲɛmɔgɔw y'a ɲini an fɛ an ka to ka bɔ ka sensibilisation kɛ an ka directeur régional yɛrɛ b'a kɛ kuma bɛɛ a bɛ message bila a bɛ mɔgɔw hakili jigin
samiya mana na mɔgɔw kan ka mun ni mun kɛ donc très généralement a ɲininen don a y'a ɲini anw fana fɛ an minnu bɛ centre la an ka mɔgɔw sensibiliser pour que mɔgɔw k'a faamuya samiya a ka ɲi mais gɛlɛya dɔw bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ ni samiya ni nana o de y'a to n y'a f'i ɲɛna protection civile fana ka baara ye travail de prévention de donc o de y'a to an bɛ fɔlɔ ka ɲɛbilaw kɛ caniveau bɔ ninnu ni fɛn ninnu an bɛ o baara ninnu sigi pour que ka mɔgɔw hakili lajigin k'a yira k'a fɔ ko i ka sigida lakana sigida yɛrɛ b'i lakana donc n'i y'o jateminɛ sisan an bɛ samiya min na sisan ni san cayara n'a nana ni tiɲɛni ye o de ye a deguma yɔrɔ ye a bɛ na ni inondation ye a bɛ na ni sobinw ye a bɛ na ni mɔgɔw sinistres ye a bɛ na ni banaw ye a bɛ na ni fɛn wɛrɛ caman ye même les déplacements a bɛ na n'o ye donc n'i y'a jateminɛ an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna kuma bɛɛ san mana na cogo o cogo n'a cayara dɔɔni n'i bɛ bolifɛn kɔnɔ k'i k'i jɔ ka san laminɛ a mana kɛ bolifɛn sugu sugu ye n'i bɛ bolifɛn sugu sugu la k'i k'i jɔ ka san laminɛ i jɔ ka san laminɛ wa n'i bɛ san laminɛ kana t'i jɔ yiri fɛnɛ kɔrɔ kan'i jɔ yiri kɔrɔ k'i bɛ san laminɛ yiri kɔrɔ k'i ka jɔyɔrɔ la yɔrɔ min ni hali ni bɛ mobili kɔnɔ n'i y'a dɔn i tɛ se ka bɔ i ka mobili fari i bɛ détresse bila a la k'i to mobili kɔnɔ ten nɔ mais a to fiɲɛ ka don i kan donc n'i bɛ moto la moto jɔ i ka na so dɔ kɔnɔ ou bien i ka na mɔgɔw kɛrɛfɛ ka san laminɛ o de ɲininen b'i fɛ wa ni san nana n'i bɛ moto boli i bɛ mobili boli i k'i hakili to sira la parce que pinɛ ninnu tuma dɔ la c'est un problème donc sira bɛ se ka i mana fɛrɛni fitinin minɛ dɔrɔn pinɛ bɛ taga donc souvent ça peut poser problème donc o la n'i bɛ boli san kɔrɔ i k'a kɛ ni hakili ye kosɛbɛ kosɛbɛ o de ɲininen b'i fɛ ayiwa ni sanpɛrɛn fɛnɛ ala ka kow de y'o ye on dit que c'est des phénomènes naturels mɔgɔ si se tɛ nin na mais n'a nana fɛnɛ a bɛ na ni degun dɔw ye tuma dɔw la donc hali a ma mɛn an ka denmisɛnnin fila an taara o nɔfɛ dugu dɔ la a ma mɛn a tɛ dɔgɔkun 3 bɔ donc olu fɛnɛ futuru de jiginna mais ni futuru jiginna tuma dɔw la a bɛ na ni a bɛ adamaden yɛrɛ a bɛ se ka na ni adamaden yɛrɛ ni tan ye tuma dɔw la a bɛ kɔlɔlɔ las'i ma a b'i bana tuma dɔw la a bɛ sɛgɛliw fɛnɛ bil'i la donc a ɲininen don mɔgɔw fɛ ni san bɛ na san bɛ kulekuleni minnu kɛ mɔgɔw ka telefɔni ciw dabila mɔgɔw ka miroirs ka miroir ninnu fɛ yɔrɔ o tɛ bila ko yɛrɛ depuis fort longtemps an yɛrɛ y'a sɔrɔ ten ni san bɛ na ka caya dɔrɔn an fana an baw u bɛ fɛn ninnu miroir ninnu datugu ani tout ce qu'il y a comme aluminium donc o de ɲininen don an fɛ fɛnɛ parce que c'est des mesures de prévention mɔgɔ tɛ kojugu dɔn a b'a ɲini de a dun na fɛnɛ a bɛ futuru sama de donc tuma dɔ la fɛnɛ a bɛ sama ayiwa a bɛ taa jigin kɔfɛ a bɛ taa se ka jigin yɔrɔ dɔ la quand même a bɛ se ka se adamaden ma a bɛ na ni problème ye donc ninnu ye ladilikanw ye ni an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ni samiya bɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la parce que i b'a ye samiya fana mana na mɔgɔw bɛ kɔn ka jiriw tigɛ nin bɛɛ kun y'an ka laadaw de ye yiritigɛ ka ɲi samiya la parce que yiri filɛ u lajɛ an ka kuranfiliw bɛ cogo min na u lajɛ ba ye ni yiri mana bonya a bɛ bonya a se que kuranfili yɛrɛ kuma dɔ la a b'o déranger bon ni san nana ka fiɲɛ bili i b'a dɔn ko fiɲɛ le vent quand le vent est violent ça peut amener beaucoup de problèmes donc a bɛ se ka yiribolo fara moto tɛmɛtɔ la a bɛ se ka bin kan a bɛ se ka bin so yɛrɛ kan donc o bɛɛ bɛ se ka na ni tiɲɛni ye donc o de la a bɛ fɔ ko ka yiriw ka kana u ka kana nɔgɔya la min ni a tɛ se ka kɛ degunba ye fɛn ma donc olu bɛɛ de bɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna pour que an b'o de ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ ko ni an y'an yɛrɛ kun jɔrɔli daminɛ k'an yɛrɛ kun kisi daminɛ ka o prévention ninnu kɛ a ka ca ala fɛ ala ta y'a ka ko ye mɔgɔ si t'o la dɛ a ka ca ala fɛ ni gɛlɛya nana an bɛ se ka a kutuni min ka di inondation ye inondation ninnu na fɛn foyi t'a la c'est le chemin d'urbanisme ni jateminɛ kɛra a la collecteurs caniveaux ayiwa n ka dala la n ka yɔrɔ bɛ cogo di n'i ka yɔrɔ la ka na a ka ca ala fɛ hali ni san nana ni ne ye so jɔ dingɛ kɔnɔ jagoya don i ni ji sama tɛ ban ɲɔgɔn na o kɔni ça c'est des choses qui sont claires o ma dabɔ bila jateminɛ bɛɛ y'o yira donc an bɛ mun fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ ko san kɔrɔla mɔgɔw kan k'i hakili to i yɛrɛ la san mana caya o i kan k'i hakili to i yɛrɛ la surtout les couches les plus vulnérables n'o ye denmisɛnninw ye ani musow ni musow donc mɔgɔw k'u hakili to o la mɔgɔkɔrɔbaw u k'u hakili to o la bon hali siraba kan ka sira la hali siraba kan mɔgɔkɔrɔba kɔni mana sira daminɛ k'a bɛ sira tigɛ denmisɛnninw tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw kan k'u jɔ de mɔgɔw kan ka priorité di olu de ma olu de k'a kɛ mɔgɔkɔrɔba fɛnɛ
san kɔrɔ i kan ka lasago denmisɛnnin fana b'o cogo la denmisɛnninw kan ka lasago ka bɔ san kɔrɔ parce que denmisɛnninw bi mɔgɔw bɛ kulonkɛ kɛ ji la denmisɛnninw mɔgɔ si tɛ kɛ denmisɛnninw na bi u bɛ bɔ u bɛ taa kulonkɛ kɛ ni san yɛrɛ bɛ na ala ma mɛn salon i kɔrɔ an ye mɔgɔ 6 de bɔ fɔ septiques kɔnɔna na fɔ septiques minnu bɛ yen ni mɔgɔ bɛ kɛ mɔgɔw ka da la kuma dɔ la plusieurs u bɛ dingɛw sen u t'a protéger donc ninnu bɛɛ ye kɔlɔlɔ ye jamana kati kɔnɔna na salon denmisɛnnin mɔgɔ 6 de nin tora a la u bɛɛ bɛna fosi ninnu de kɔnɔna na ɲinan an ye mɔgɔ 2 de nin tora a la a bɛɛ bɛna fosi de kɔnɔna na kulonkɛ bolo ji kɔrɔ donc fosi ninnu n'a bɛ jɔ mɔgɔw kan k'a faamuya u kan k'a protéger de n'a ma protéger a cɛ man ɲi parce que a bɛ na ni kɔlɔlɔ de ye n'a ma se dɔ den ma a bɛ se i yɛrɛ den ma donc ninnu bɛɛ ye fɛngɛ mesure de prévention ye pour que mɔgɔw k'a dɔn mɔgɔw k'a faamuya ka a ɲini k'a dɔn n bɛ nin kɛ kun jumɛn de la nin kun de ye nin ye n'i m'a kɛ don dɔ la peut-être que n yɛrɛ bɛ i fo k'an ka ɲɛmɔgɔw fo ka kati personnel fo olu de bɛ baara kɛ tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ se ka kuma kati personnel n tɛ se ka fosi f'u ɲɛna u ye an bonya u ye an ka baara in u b'a kɛ u seko n'u damayira la ayiwa n bɛ an ka communauté compagnie fana fo o fana nouvellement venu ici ale fana nana a ma mɛn kosɛbɛ donc an b'a fana fo baara in kɔnɔna na donc n bɛ toujours an bɛ foli de kɛ an bɛ mɔgɔw a ɲini mɔgɔw fɛ k'u hakili to u yɛrɛ la k'u hakili to u yɛrɛ la a kɛra samiya ye o a ma kɛ samiya ye o accident pour l'éviter il faut être prudent donc an b'o de ɲini mɔgɔw fɛ u k'u hakili to o la surtout les couches les plus vulnérables k'aw yɛrɛ fana fɔ aw ka baara la parce que aw de b'an ka kumaw lase ni aw tɛ a bɛ gɛlɛya an yɛrɛ bolo donc ni sensibilisation ninnu a tɛ se ka taga ni aw yɛrɛ tɛ donc vraiment an b'aw yɛrɛ fana fɔ aw ka baara la merci beaucoup.